Tunga lafiya ka san ba filani mugan ani naani programme e maa min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 i be se ka dogo ni sara kalo kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musaka se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier ale be ke itay e maa min fana be no ko terrain b'i bolo i be fe k'a jɔ a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen i be se k'i sen no tunga lafiya ka tɔn na ni o ye pari ye n'o ye sojɔ tɔn ye o kuma la san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna villa simple ale ye million 26 ye a tɔn wari ye euro wari 500 ani 80 ye étage duplex ale ye million 42 ye a tɔn wari euro wari 7 ani 80 ye ni be fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn a wele an ka nɛgɛjuru sira la e maa min fana be no ko appartement ka di ye tunga lafiya bɛna appartement kɛ banangɔrɔnin kaw fe no appartement sɔngɔ ye million 20 ani nani i be se k'ale fana dɔgɔdɔgɔni sara euro wari 7 ani 20 fo san nani o kɔnɔna la awɔ san nani tunga lafiya nana tungarange olu lafiyali kama o kuma la an ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 00223 72 18 42 47 walima 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka laɲini ye fɛn min ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ ka se ka so kelen kelen sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la. Nyambukukaw fino kɛrɛnkɛrɛnnen la Tombouctou région kɔnɔna la ni wagati na karogɛlɛ diinɛ tigilamaw kɔni sila tununa ka bɔ yen nɔ pewu ni yɔrɔ sigili kɔni kɛra tari EDMSA direction kɔni ko k'a bɛ kunnafoniya da fasoden bɛɛ lajɛlen kulo kan ka sanga ni kunnafoniya kolon dɔw kɔni tɛmɛnen bɔlɔlɔsiraw fɛ minnu kɔni bɛ a yira k'a fɔ ka programme fu bɔ k'a yira k'a fɔ ko courant bɛna heure mun na a n'a bɛ tigɛ heure mun na k'a sɔrɔ olu kɔni ka programme bɔlen tɛ. An ka jamana furacɛ faga ɲɛma colonel Asimi Goita ka sanga ni a ka dɛmɛ ka ɲɛsin hadamadenya koɲɛ olu ma ko nongo katikaw fɛ yen a kɔni dɛmɛ ta ka ɲɛsin sɔrɔsi muso minnu kɔni cɛ tora kɛlɛdaw la olu ma. Biye arabai marsikalo kilita ani saba samba flani mugannani ami sungalo kili sabana nabi amnu sogolindo ana maliko na maliko ka maliko na funi bolo la sirofe o bela jaralin nyatuma o bismillah ka kuna funi o keneka ina fanya fanya bakuru kuna funi na tugumna nyambugo na lebi dire cercle konna la Tombouctou region na kerenkeren yala ni wagati na karogelen dina tigila mamunu koni bi anga jamana famoni anga fin tigila kawi kasaganu ka wili ka joyo koni ni makofole nonu koni shila tunu ka boy no pew karogelen dina tigila mamunu koni nulu nyema yara ku hame sangu ani a tonyo hulu koni shila tunu na ka boy no ni wagati na ama foni wagati na kata sampi kata nyafunke gunda mfuka ta se dire ila ba ni yoron bela jaralen koni basigila sisano lakana balia fushi koni te tuguni ama fo alaka nga jamana fangasi ina fabi wakati bo anga jamana kuntiki colonel Asimi Goita akoni willindo ka joka armadiya de me koni ta kanyishi fasode on koni kelele na blajarel mamunu koni mi deku ani gele yaw konnala abaro koni ndamnela nyoro cercle konnala katana rakita kidal duanza banjakara Tombouctou tawdini fogana si anga jamana faba komini woro bela jaralema ore koni kama kudongo katika olu feno akoni ye balo fen koni tami metalike malo sugoro nyo turu oni anyogona chama kadi sorasi musomuno koni cheutura kele dala oluma. Société EDMSA kurantike ko okumu konna la kasangani sungalo seliye EDM ma ko ni tuye ada fasoden bela jaralen kulo kan ko fereni wili ka jobina sigi sinka ka program bo wala sa kuramina yoro mina ermina ani abetiga yoro mina ermina nga kasangani o kuna funia ko ni diluye ayirala ka fo kunungo tarata marsikalo klita ani fla akuna funia ko ni tumeka teme bololo sira o sanfeni ma ko ni kumeka program fudi munu ko ni EDM ko ni ka program te kelenyi EDM direction ko ni me ayira ka fo kuni waliya ko ni mina sabu ka fo sore on koni yaraki ka ke fanga ka walima ka ke EDM ka kada ko bi ka fo ko uluye wakati daw de fo ko kuramina wala abitiga wala ka soro ote uluka kumayini uduma bo asrafe abisa ga ni fo sore on koni ka funi o kama kube wele da koni bla femiye kuna funi dila kelegen la blajira ni kuna funi diso kelegen la blajira ko blajira le koni ka i jantu wa kube fo sore blajira le kuna funi ka yira ka fo ni kuna funi sugu dila ka soro amabo anga jamana jabrani so yere yoroni o yertemi amabo femiye EDM yere ka communiquer la wa ampu fenema ala silike ko bela jarale ka donga fo ko o kuna foniya te kuna foniya jeli
académie d'enseignement pédagogique ni o ye kapui olu kɔni ɲɛnajɛ dɔ kɛ 8 mars don tɛmɛni min kɔni sen fɛ kapu directeur kɔrɔ 34 boyanko ka bonyamasegin kɛ u ye ka jɔnjɔndi kɛ u ma ni mɔgɔ 34 ninnu na u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ retraite la ni mɔgɔ 5 kɔni bala ni jɔyɔrɔ tun bɛ olu la k'a ta kabini san 2015 la ka n'a bila an bɛ don min na i ko bi ni ɲɛnajɛ in yɛrɛ kɔni labɛnna gunda min kapu fɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ walasa ka se ka bonyamasegin kɔni kɛ ni ma kofɔlen ninnu ye u ka baara kɛcogo ɲuman ani u ka baara kanu na kasangani sungalo okumu kɔnɔna ye an ka jamana famaw kɔni ye fɛɛrɛw sigi sen kan cogoya min na ka se ka baarakɛ ɛriw ka olu jateminɛ o kɔni kama baaraw bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa baaraw kɔni bɛ jigi nɛgɛ kanɲɛ 16 kuma dɔ la nɛgɛ kanɲɛ 16 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka taa tɛnɛdonyaw la ka taa bila fɔ alamisadonyaw la jumadonyaw fɛ baaraw bɛ jigi nɛgɛ kanɲɛ 12 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye jamana fama ko k'u b'a da fasoden bɛɛ lajɛlen tulo kan bolimafɛn sen fila ni o ye moto ni a ɲɔgɔnnaw ye olu kɔni fiɲɛtu feereli bɛ sen na kabini janvier kalo tile 2 tɛmɛni wa a bɛ to sen na fɔ marisi kalo tile 31 natɔ bamako faba kɔnɔna la o kɔni kama famaw kɔni ko ni ye a ta ka lajɛ ni wagati na fiɲɛti sanu kɔni ka suma kosɛbɛ mɔgɔw tɛ ka a san kosɛbɛ nka k'u kɔni b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ɲɔni marisi kalo tile 31 natɔ la cɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka i jilaja ka se ka i ka fiɲɛtu sɔrɔ chambre d'agriculture de Gao holu mawo kɔni ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la ka sabu kɛ ni degun kɔni ye o dɛmɛ kɔni bɛ tali kɛ dɛmɛw caman de la ka di u ma minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la an sango cercle kɔnɔna la ka na Gao kɔnɔna la kasangani an ka jamana ɲɛma ka adamadenya dɛmɛ okumu kɔnɔna ye moto ni sen saba 15 boyanko ni 5 boyanko o ye moto ye 10 tɔ o ye pédalement ye o kɔni dira maaw ma minnu kɔni bɛ dekun kɔnɔna la n'u kɔni tɛ se ka tagama u yɛrɛ la an ka jamana jago minisiri ni o ye Musa Alassane Diallo kasangani sungalo kɔni daminɛli tɛnɛdo marisi kalo tile 11 ale kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ka taa fɛn min ye magasin kɔnɔna la ani fɛn min ye balo kɔni bɛ mara yɔrɔ min na mago bɛ jɔ fɛn minnu na kosɛbɛ sungalo in kɔnɔna la ka se ka taa i ɲɛ da o yɔrɔw kan ni wuli ka jɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka se ka taga hakililatigɛ kɔni sɔrɔ a kan ka dɔn k'a fɔ mago bɛ jɔ fɛn minnu na n'a sɔrɔ olu kɔni bɛ cogoya min na ani ka se ka jilaja kɛ a sɔngɔ kɔni bɛ se ka to a nɔ la cogoya min na ni sungalo kɔnɔna la kabini février kalo tile 14 tɛmɛni chrétien dinɛ tigilama olu kɔni ka sungalo kɔni daminɛ la o de okumu kɔnɔna la Bamako paroisse Sacré-Cœur o sifinakaw kɔni ye u ka marché du carême kɛ min kɔni bɛ kɛ u ka sungalo dimanche fɔlɔ kɔni tɛmɛlen kɔfɛ o de kama ni sifinaka mɔgɔ 380 bɔɲanko olu kɔni tagamana ka bɔ Wɛnzɛnbugu église catholique la min kɔni bɛ sɛbɛnni kɔrɔ kɔfɛ ka u kunda fɔ Saint Augustin kan min bɛ samayakaw olu fɛ yen nɔ nin kɔni ladala ko ye min bɛ kɛ san o san chrétien na dinɛ tigilama olu fɛ yen nɔ Festival international Sogobo o taku fɔlɔ baaraw kɔni mina ɲanamaya Bamako faba kɔnɔna la mais kalo tile 20 natɔ la ka taa bila a tile 26 la min bɛna kɛ place de cinquantenaire la Bamakokaw olu fɛ yen nɔ Marie Stop Marie ale kɔni ye jɛkulu ye an ka jamana kɔnɔna la minnu kɔni bɛ fɛn min ye bange kɔlɔsi fɛɛrɛw kɔni ɲɛdɔn kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la o de okumu kɔnɔna la olu kɔni ye ɲɔgɔn danba dɔ kɔni labɛn min kɛra alamisado dogoyɔrɔ banaw ani bange kɔlɔsi fɛɛrɛw kɔni matarafali cogoya olu kan Sibiri tɛmɛni marisi kalo tile 9 san 2024 musée national la o kɔni kɛra festival international film des femmes du Mali ni o ye FIFEM o lancement kunfɔlɔ baaraw ye min kɔni okumu kɔnɔna la musolaka mɔgɔ 100 bɔyanko minnu kɔni bɛ baara kɛ seko ni dɔnko walima ɲɔgɔlɔnbɔ okumu kɔnɔna la ni o ye cinéma ye minnu dɔw bɛ baara kɛ gouvernement ye wa a dɔw yɛrɛ fana ye kɛnyɛrɛ ye baarakɛlaw kɔni ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ don musow tɔgɔ la don okumu kɔnɔna la ni o ye 8 mars
min n'ale tɔgɔ bɛ maliyɛnden bɛɛ da an bɛ don min na i n'a fɔ bi o de ye Tezuleka ye. Tezuleka a nalen don maliyɛndenw ka te nimisi wasa ale kama koyi. O kuma la kunkolodimi banbali bɛ e mɔgɔ min na, farikolo bɛɛ dimi bɛ e mɔgɔ min na, farikolo kɔni ale mɔgɔ bɛ ni na lafiya ani ni la wasa de la. Tezuleka de bɛ se ka o k'i ye. Tezuleka maliyɛndenw ni lafiya yɔrɔ de don koyi. Tezuleka a san i ka galon bɔnda i ka se k'a dɔn ka fɔ ko Tezuleka ale kɔni te tɔw olu ti kelen. K'a fɔ ko n ye n ka te san, n ye premier wuli ka deuxième wuli ko n ka deuxième k'ale ɲɛ jɛra, o tɛ Tezuleka ye dɛ. Tezuleka premier n'a deuxième bɛɛ lajɛlen ɲɛ de ye kelen. F'i bɛ tila ka i yɛrɛ sɔsɔ a la tuguni n'o y'a sɔrɔ ko premier de tɛ deuxième ye. E mɔgɔ bɛ a camion fa santa la sa Ibrahim Ɲagadu ale ka nɛgɛjuru sira Kongo a taara i kɔngɔn fa la ni ka n'a ton suguba o kɔnɔna la. Nɛgɛjuru sira 70 06 06 61 walima 65 65 65 97 walima tuguni 72 08 19 91. Tezuleka tew ka lagari, Tezuleka tew ka mandi. O kuma sansa i ka galon bɔne da. Diaspora africaine ni o ye farafinde minnu bɛ jamana kɔfɛlaw la olu kɔni mina ɲɔgɔn sɔrɔ sini Bamako faba kɔnɔna la walasa u bɛ se ka miiriya sɔrɔ cogo min ka hakilina kelen fara ɲɔgɔn kan. A bɛna kɛ tile fila sigili ye okumu min kɔnɔna la ɲininikɛlaw kunnafonidilaw fo ka taa se universitaires ma ni o ye sanfɛ kalanso kalandenw ye o kɔfɛ cadre d'administration fo ka taga se acteurs de la société civile o ni a ɲɔgɔnna caman ma olu bɛna fara ɲɔgɔn kan ka sigi ka kuma walasa farafinde minnu kɔni sigilen don jamanaw kɔfɛla kan olu bɛ se ka u jeniyɔrɔ kɔni fin cogo min na ani u jɔyɔrɔ fana bɛ se ka banba cogoya min na farafinna kɔni sinsiliko ani a ɲɛtaga ko olu kɔni na. Kɔni laɲini mina se ka kɛ sababu ye fo ka taga se fédération dɔ kɔni créeli ko o kɔni ma. Fɛn min ye centre régional de recherche agronomique ye o ye fɛn min ye centre min kɔni ka baara bɛnnen don sɛnɛko koɲɛw ma kunun ko sotibakaw olu fɛ yen nɔ o kɔni kɛra olu ka journée ta ko sabanan ni a bɛ fɔ min ma ko parc de technologie et d'innovation agricole kɔni tɛ dɔwɛrɛ yɛlɛma kura ani ko kura minnu kɔni bɛ se ka na sɛnɛ hukumu kɔnɔna la. Fɛn min ka dɔn k'a fɔ ni lajɛ in kɛnɛ kan an ka jamana sɛnɛko minisiri ale ka nɔnabila kun bɛ ni ale ye Cɛma Traoré fo ka taa se directeur régional de l'institut économie rurale ni o ye IER ye ale fana kun bɛ kɛnɛ kan. A bɛ fɔ fɛn ma ko safo ni maaw kɔni b'a ta ka kɛ u ka so kɔnɔnaw la n'a bɛ so kɔni kɔnɔna cɛ ɲa kosɛbɛ ale kɔni bɔlen don kosɛbɛ sisan ka da kan maa caman kɔni b'a la k'a kɛ nka a yirala k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye ka futeni fana kɔni nɔgɔya sow kɔnɔna la. Dɔgɔkun tɛmɛna musolaka mɔgɔ 20 bɔɲanko minnu kɔni si b'a ta san 18 ka taa bila san 45 bɔɲanko la olu kɔni tala ka formation kɛ olu kunna a bɛ fɔ min ma ko leadership féminin ni o bɛ se ka kɛ musow kɔni bɛ se ka ɲɛmɔgɔya kɔni kɛ cogoya min na ni formation ninnu kɔni kɔnɔna la u y'u banba kosɛbɛ prise de parole en public ni o kɔni ye jamana kuma kɔni kɛcogo fo ka taa se o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛ olu ma ni formation in kɔni ɲɛnamayara fɛn min ye institut républicain international ni o ye IRI ale fɛ. An ka jamana kalanko minisiri ni o ye Dr Amadou Sy Savané ye ka sanga ni kunungo ye ale kɔni état généraux des éducations ni o ye EGE olu kɔni ka rapport ta ko di an ka jamana ɲɛma colonel Assimi Goïta min kɔni kɛnɛ kan an ka jamana minisiri ɲɛma kun bɛ Dr Choguel Kokala Maïga fo ka taa se gouvernement maa caman o wɛrɛ olu ma. An bɛ sunkalo la nin wagati in na maaw mago bɛ jɔ kuran na kosɛbɛ ni o dɔw bɛ tali kɛ jimafɛn minnu bɛ dilan fo ka taga se kuran ɲɔsiko o ni a ɲɔgɔnna caman ma nka n'a ma ɲɛ kuranko kɔni kɛla programme ye nka maa dɔw kɔni bɛ u dama kasi kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw ka d'a kan u b'a fɔ programme min kɔni bɛ fɔ nka olu kɔni taw tɛ bɔ a sira fɛ kosɛbɛ heure minnu bɛ fɔ ko kuran bɛ na o la a bɛ o wagatiw bɛ tɛmɛ kosɛbɛ kuran bɛ sɔrɔ ka na wa wagati minnu bɛ fɔ fana ko a bɛ tigɛ o la a bɛ tigɛ ɲɔni olu seli cɛ nin ye dekunba ye musow ma kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ni suntigɛ wagatiw kɔni sera mago bɛ jɔ glasiw kɔni na walasa ka se ka u ka baaraw kɛ ni a ye nka glasi kɔni sɔrɔli ma nɔgɔ yɔrɔ dɔw la ka sababu kɛ ni o ye nka o yɛrɛ fana kɔfɛ a bɛ sɔrɔ yɔrɔ mun na dɔw fana bɛ a sɔngɔ yɛlɛ glasi dɔw sɔngɔ bɛ taa u jɔ fɔ dɔrɔmɛ 40 dɔrɔmɛ 50 60 sigida dɔw olu fana la nin ye sababu ye dekun dɔw maa dɔw kan nka maa dɔw fana kɔni bɛ ka kɛ u ka sɔrɔ bondaw ye o wagati kelen na ɲɔsi wagatiw fana mana se ka d'a kan sunkalo fɛ mɔnu kɔni bɛ dilan kosɛbɛ nka masiso caman na ɲɔw tɛ ka se ka sin ka d'a kan kuranko fana ma nɔgɔ o la minnu fana kɔni bɛ groupe ta ka ɲɔsinɛ olu fana b'u ka sɔngɔw fana yɛlɛ kosɛbɛ o la an bɛ sunkalo kɔnɔna la an bɛ baraji ɲini kalo la wa degun bɛ maaw kan nka o bɛɛ n'a ta dɔw fana kɔni bɛ ka ta ka kɛ u ka sɔrɔ da sira ye. Faculté
Institut des sciences économiques et de gestion ni OIFC ki badala bugu kulu sanfɛ a bɛ wagati caman bɔ kuma caman ni maaw kɔni bɛ gɛrɛfu la walima u bɛ dama kasili ni weleweleli dakanw na ko a bɛ san 3 san 4 san 5 bɔ ma dɔw bɛ yen nɔ hali bi FSEC kɔnɔna la minnu ma u ka turusow sɔrɔ kuma tɛ burusu ma u kɔni bɛ dama kasili kɛ kuma caman o de hukumu kɔnɔna la kita ka olu fɛ yen nɔ tɛgɛ kɔni kɛra AMC maa dama dama la ka olu minɛ ka taa u la ka da kan olu kɔni bɔra k'a fɔ k'u bɛ lakɔliden tɔw fana bɔ u nɔfɛ ko u ka taa grève kɔni kɛ ko ka da kan ko burusu kɔni tɛ ka sɔrɔ ka di étudiant olu ma. Kunnafoniyaw ye a yira k'a fɔ kari don marsikalo tile 10 tɛmɛni Baba Sala Mayiga ni ale an ka jamana seko ni dɔnko tigilamɔgɔba ye dɔnkilidalaba don ko tasuma kɔni mɛnɛna ale ka so la tasuma jeni min kɔni senfɛ mɔgɔ kelen kɔni bɔnɛna ale nin na an b'a fɔ ala ka badabada dali nɔgɔya banbagatɔ yɛrɛ kɔni ala ka an kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Tanga biji kunnafoniyaw kuncɛ farikolo ɲɛnajɛ bina kun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la senfili ni bolofili ni ta ka pɛrɛn ni o ye karate ye Fédération Malienne de Karaté et de Discipline Associée FEMA kada ka sanga ni 8 mars okumu kɔnɔ ye musow tɔgɔla don masikalo tile 9 tɛmɛni pavillon des sports du Modibo Keita kɔnɔna la musolakaw kɔni ka 8 mars ɲɛnamayala yen nɔ ni min kɛra ni compétition kɔni ye ka taa ɲinata in kɔni bɛna kɛ atako durunɛ ye min okumu kɔnɔna la ɲinata in kɔni bɛna kɛ atako durunɛ ye min okumu kɔnɔna la dojo caman Bamako faba kɔnɔna la ani ligue régionale caman kɔni bɛ ye ɲɔgɔndan min kɔni kɛnɛ kan o dɔw kɔni na an bɛ se k'a ta Budokan club Bɛnkan maison de jeunes dojo ray fo ka taa se Bobin club fo ani club Tienfala olu kɔni bɛ ye a kɛnɛ kan 8 mars kelen okumu kɔnɔna la fɛn min ye sinfili ani bolofili ni ta ka pɛrɛn la commission féminine de taekwondo ni o ye CFT olu maaw fana kɔni ɲɔgɔndanba dɔ fɛnɛ labɛn u ka musolakaw ni ɲɔgɔn cɛ mun catégorie kun ye cadette junior ani senior ye. Grand Prix World Para Athletic hota ani shekina baro kɔni kuncɛ la 8 mars don tɛmɛnen min baro kɔni daminɛla kabini février kalo tile 29 ni ale kun bɛ ka kɛ Tunisie jamana cɛbɔ naani tun bɛ a kɛnɛ kan minnu na Korotumu Kulibali Yusuf Kulibali Mariam Kulibali ani Samba Kulibali n'u bɛɛ lajɛlen kɔni u jɔyɔrɔ fa kana ni médaille kɔni ye so. Nini bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoniyaw la aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni na aw kan bɛ dɔwɛrɛ ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala ka sunkalo timɛ ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma.